an ka surasi 7 kun wele do bɔgɔ jeninen sanfɛ fɛn min ye fintigilakaw ka kiiriso ye CNT maaw ye sariya kura ta min bɛ tali kɛ an ka sirabaw kan an sɔngokaw fɛ yen nɔ bagansuɲɛ wale dɔw kɛra Lelowoyi Awsa balimaw aw bisimila aw ka don kibaru kɛnɛ kan tɛnɛn don uti kalo tile 14 fɛn min ye tribunal militaire ye n'o o ye an ka fintigilakaw ka kiiriso ye i b'a ye k'a fɔ ko affaire 5 tun bɛ yen nɔ affaire 5 kɔnɔna la maa 7 o tun bɛ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ a maa 7 bɛɛ lajɛlen ye fintigilaka ye u kun welelen don u ka t'u dantigɛ accusation min ni a talen don ka u sɛgɛrɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye marifakisɛ o fɛnɛ suɲɛli ka taa se ka boisson ka a min k'i ban ka a wari sara fo ka taa se mɔgɔw bolofɛn tiɲɛ ma ani escroquerie fo ka taa se fɛn min ye sɔrɔsiya sariyaw yɛrɛ fɛnɛ sɔsɔli ye nin kɛnɛ in kan fɛn min ye nɔminɛlibaga ye ni o ye colonel magistrat Sumayila Bagako ye a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin kiiri in ye ko a sigicogo ko a ɲɛna kosɛbɛ a y'i sɔnni sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye Sikaso garnison ye o sous-officier d'armement i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye marifakisɛ kɛsu o 20 o tununa o kɔ marifakisɛ minnu u bɛ tali kɛ kosɛbɛ kisɛ kumabaw kan minnu bɛ don 12/7 ani 14/5 na i b'a ye k'a fɔ a y'a yira ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la ko ni marifakisɛ ninnu ani ni marifa ninnu a caman na a bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ jatigɛwale kɛbagaw bolo ni o ye terroriste ye minnu n'u bɛ tila ka o ci Mali fintigilakaw la tuguni a y'a yira k'a fɔ ko depuis san 2020 fɛn min ye damakasiw caman bɛ yen nɔ minnu bɛ tali kɛ kosɛbɛ marifa tunu ninnu kan i b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye sariya kura ta min bɛ sɔrɔsiw ka baara min bɛ a taabolo yɛlɛma o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye sɔrɔsi o sɔrɔsi ko kiiri bunangu kan e de ye ɲangiri min b'a ta kalo 3 ka yɛlɛ ko o yɔrɔnin bɛɛ e bɛ gɛn ka bɔ Mali armée kɔnɔna la a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko ni maa 7 min ni u filɛ kiiri ɲɛkɔrɔ ko n'a tora ka gɛn ka jɔ u la k'a fɔ ko u kɔnɔnanila i b'a ye k'a fɔ ko o maa 7 bɛɛ gɛntɔ don ka bɔ Mali armée kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko cas d'escroquerie min ni o bɛ dossier ninnu kɔnɔna la o bɛ tali kɛ kosɛbɛ recrutement na maaw bɛ yuruguyurugu minnu kɛ walasa ka mɔgɔw ta an ka fintigiliya ɲɔgɔndanw na tarata don uti kalo tile 15 fɛn min ye an ka CNT Conseil national de transition i b'a ye k'a fɔ ko olu ye lajɛ balalen dɔ kɛ balalen min kɛnɛ kan u ye sariya ta min bɛ tali kɛ an ka sirabankakow kan o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye an ka ministère des transports et des infrastructures ye ale bɔra ka lase dɔw kɛ lase min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ni sariya min ni a tɛmɛna CNT la ni CNT mɔgɔw jɛra ni a ye i b'a ye k'a fɔ ko a dɔ la a bɛ dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye vitre teintée ko ye ani mobili sans plaque fo ka taa se bolimafɛn sen 2 plaque tɛ minnu na a y'a yira k'a fɔ ko u sɛgɛnnen don kosɛbɛ nin baara in na ko wa maa minnu bɛ yen nɔ kosɛbɛ n'u tɛ sɔn ka plaque kɛ u ka mobili la walima u ka bolimafɛn bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ fɛn min ye vitre fumée o bɛ a la walima sɛbɛn tɛ u la ko a caman na i b'a sɔrɔ fintigilakaw don ka taa se an ka kiiri baarakɛlaw ma ka taa se an ka CNT maa dɔw ma ka taa se an ka diinɛmɔgɔw ma fo ka taa se an ka artiste dɔw ma ani an ka personnalité yɛrɛw i b'a ye k'a fɔ ko maa caman bɛ yen nɔ minnu tɛ sɔn ka nin bugunatigɛ ni o ye plaque d'immatriculation ye k'a kɛ u ka bolimafɛn sen 2 walima k'a kɛ u ka bolimafɛn sen 4 na a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye vitre teintée ye k'i ka vitre fin i b'a ye k'a fɔ ko sariya min talen don o la o sariya bɛ a yamaruya waati kunkurunin de kɔnɔna la maaw ye maa minnu u ka baara hukumu kɔnɔna la u ka se u ka vitre fin walasa baara waati dɔrɔn kɔnɔna la nka ni ko baara waati tɛ yen nɔ a dagalen tɛ cogoya si la i ka vitre finnen a ka kɛ i bolo sanga ani a ka waati bɛɛ lajɛlen na a ye wele bila u ma k'a fɔ ko ni sariya sunba min ni sariya kura min ni a taara u k'u jija cogo sugu bɛɛ la u ka se ka a lawaleya surtout que an bɛ waati min na ni o ye jatigɛwale tigilamɔgɔw terroriste olu ka tiɲɛni wale min ka ca jamana kɔnɔ nin waati in na k'a ye k'a fɔ ko bolimafɛnw ka yala ka sɔrɔ bugunatigɛ t'u la plaque d'immatriculation ko o ye fɛn ye fɛn min ni a cɛ man ɲi kosɛbɛ. bolimafɛn sen 2 ye o a kɛra sen 3 ye o a kɛra sen 4 ye o a kɛra sen 6 ye o bugunatigɛ dɔ kan ka k'i la o bugunatigɛ n'an b'a fɔ o ma ko plaque mais an y'a jateminɛ an yɛrɛ ka baara n'a a taabolo kɔnɔna na dɔw bɛ yen olu tɛ sɔn ka t'o bugunatigɛ sɛbɛn in ta k'o nɔrɔ u ka bolimafɛnw la donc o mɔgɔw la an y'a f'u ɲɛna k'a fɔ k'an bɛ k'an bolo si mɔ a la o tɛ mais jateminɛw y'a jira an fɛ minnu bɛ yen n'olu tɛ sɔn k'o bila minnu y'an ka finitigiw ye wolomasiri tabaw olu b'o la bugunatigɛ papier sɛbɛn in a t'olu ka mɔbiliw la n'o bɔra yen minnu ye an ka sariya sunba tin bɛɛ b'a mɔgɔw ye olu bɛ yen olu ti a ta a t'olu caman ka mɔbili la minnu bɛ yen n'olu ye an ka diinɛ tigilamɔgɔw ye n'olu yɔrɔ kan ka kɛ an kɔkɔrɔma donba ye olu dɔw bɛ yen olu t'a ta minnu bɛ yen n'olu ye an ka tuloni yɛlɛw ani seko ni dɔnni tigilamɔgɔw ye olu fana ti olu t'a ta donc minnu bɛ yen n'olu y'an ka wasabulon kɔnɔmaa ye olu yɛrɛ dɔw bɛ yen olu t'a ta donc o kulu 5 an b'a ɲini u fɛ sariya sunba min talen filɛ nin ye sariya sunba in a sɛbɛnnen t'a kɔnɔ fan si
ko maa bɛ yen k'i n'i bɛ bolimafɛn ta k'e man ka bugunatigɛ papiye don a la bɛɛ de dama ka kan na bɛɛ kan ka don donc o la an b'a ɲini u fɛ u k'u jija u k'an dɛmɛ sariya min tɛmɛnen filɛ nin ye sisan an ka se k'a waleya ɲɔgɔn fɛ n'a waleyara ɲɔgɔn fɛ kasara caman bɛ yen o bɛ tɛmɛ ko an ka jamana yɛrɛ bɛ taabolo min kan bi basigibaliya ko ni ninnu bɛɛ sera ka bila sen kan a bɛ dɔ b'o la parce que bolimafɛn ni bugulatigɛ sɛbɛn b'a la donc an ka dugubaw kɔnɔna na jatala dɔw bilalen don n'i y'a kɛ cogo o cogo ye o jatalaw bɛ olu bɛ se k'i farafasiya k'i bugunatigɛ donc minnu bɛ yen nɔ n'olu sigilen don a waleyali kama olu bɛ se k'i nɔ minɛ k'i minɛ don kelen k'i ɲininka i ye min kɛ mais n'a fɔra ko dɔw b'a ta dɔw t'a ta sariya dun b'o fɔ yɔrɔ o ye ko la gɛlɛman ye o de y'a to an bɛ wele dabila ka damakasigiw ye u ka an ka dekun min b'an kan bi u k'a jateminɛ bɛɛ ka se ka bugunatigɛ sɛbɛn don i ka bolima kɛlen bɛ ka dugana k'a la k'a fin o duralen don mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ sariya yɛrɛ b'a yamaruya don olu ma olu y'o mɔgɔw n'u bɛ baara min na o waati dɔrɔn de ko don n'o tɛ kudayi tɛ dɛ i bɛ baara la waati min sariya b'a jira n'i bɛ tɛmɛ i ka se ka tɛmɛ sutura kɔnɔ ka t'i ka baara la k'a sɔrɔ bɛɛ ma bɔ a kalama mais o ye waati n'o waatiw tɛmɛna maa si tɛ yen ko sariya b'a jira min ye ko e ka mobili dungarew ko duganina ka k'o la kudayi o tɛ yen mais sisan sariya sunba min tɛmɛnen filɛ nin ye a bɛɛ fɛsɛfɛsɛrɛw kɔnɔ minnu n'a ka kan i n'a ka kan waati jumɛn n'i bɔra i bɛ jɔyɔrɔ min na a kan ka bɔ a la wa a kan ka don a la o a kan ka kɛ cogo min hali n'a bɛ dugan a bɛ dugan cogo min hali n'a bɛ dugan ni sariyatigiw y'i wele k'i jɔ i kan ka min kɛ walasa u ka se k'i to yen o bɛɛ dɔnnen don parce que hali n'i ye i ka dungare ninnu n'i y'olu dugan mais ni bugunatigɛ fɛn b'i ka sɛbɛn bi i ka bolimafɛn na o la u bɛ se k'a dɔn min don min n'a ka kan mais ni i ko k'i b'o sariya ninnu bila sen kan n'o y'a sɔrɔ sariya sunba min kan ka ɲanginiw fɔ n'a t'olu kɔnɔ a bɛ kɛ baara ye o de y'a to sisan aw bɛ k'a miiri fɛn o fɛn na an y'olu bɛɛ jateminɛ fɛn o fɛn kun t'a kɔnɔ ka n'olu bɛɛ don a kɔnɔ walasa ni baara bɛna daminɛ sisan a ka kɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye dugudenw ma an ka se k'olu bɛɛ danga. An sɔngɔ mara kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko misi jɛkulu fila ta kɛra ni o ye marifatigiw fɛ marifatigi minnu n'u bugunatigɛ ma se k'a dɔn i b'a ye k'a fɔ ko nin kɛra an sɔngɔkaw fɛ yen nɔ tɛnɛndon utikalo tile 14 tileganfɛla la i b'a ye k'a fɔ ko marifatigi dɔw u nana moto la fɛn min ye nin misi jɛkulu fila ninnu ye ka u ta ka taa ni u ye kibaruya min sera ma o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye an ka finitigilakaw ye wele bilala olu ma olu ye fɛn min ye ka misi zo ninnu ka se ka u nɔlabɔ joona u y'o baaraw boloda halisa lakanabaliya hukumu kɔnɔna la an sɔngɔkaw fɛ yen nɔ fɛn min ye u ka maire sabanan i b'a ye k'a fɔ ko Saliu Sise ale ni a jɛɲɔgɔn dɔw tɛgɛ dara olu kan banbagaci wale kɛbagaw fɛ an sɔngɔ ale ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya min sera an ma ka bɔ dugudenw yɔrɔ la o de y'a ye k'a fɔ ko nin maa ninnu u minɛlen kɔfɛ u tilala ka bila u nana so u kɛnɛma o kibaruya kelen fana b'a jira k'a fɔ ko a bɛna fɔ u ye $8 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko u y'o sara u minɛbagaw ye walasa ka se ka bila cogo min na hakilila jiginna nin y'a san 2 ɲɔgɔn ye fɛn min ye an sɔngɔ kelen o deuxième adjoint au maire i b'a ye k'a fɔ ko ale fana k'u minɛra marifatigi dɔw fɛ ka taa ale bɔnɛ a nin na nin bɛ dansigi kɛ a ka bi don kibaru la aw ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma